jumaduna juin kalo klenani ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara mun mambolo kada kulukan ode franci jamana ale kone nyang libere do kanta kanyasi mali jamana ma ka sababu ke fanga yelemanye kawlo do ne ka fo fanga yelema mun konin kala mekalo klem gwanani asmin goita aleni aka mogo fe kanyasi bandawma franci jamana ale koni ni wale koni konko sobe ni aklala ka nyini fanga dafrilan nun koni fe uka ujija ka segu ko ni ka bandaw ka ale koni bla anola o wale mun koni fle mali finintigu kerengere ni ala asmin goita ale koni a no fe mogo ulu koni masoni wale koni ma o koni kera sababu franci ale era koni fene nyangli bere do konta mali jamana kama ni o koni aga fintigi munun be mali kono yanno ni o ye force barkane ulu ni mali fintigi ulu be je ka lakana bara munun koni ke nyogon fe ko ni ulu koni jole en folo franci jamana ale koni ye a sebenche aka fo ko fokata fo ko dugula mo gansa no koni nana fangala mun koni te fintigi do e ko sino ko ni wale en koni beto sina ko fokata fo ko mun kera tukuni kibara wɛrɛ man bolo ka da kulu kan o de ye mɛkalo tile 30 karido bingalikɛ wale min kɔni tara ka ɲɛsin buguni pɔsu mɔgɔw kɔni ma a yirɛla ka fɔ ko ma fila kɔni minɛla o bingalikɛla ninnu na kibara mun sera ma olu kɔni ne y'a yɛrɛ ka fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna la ko kebila ale kɛnɛya tigilamɔgɔw ma fila kɔni sera olu ma yen nɔ ni mɔgɔ ninnu kɔni kun jokinin don kosɛbɛ olu kɔni sigala u la n'o y'a sɔrɔ ni olu le kɔni kuma bingalikɛ wale kɔni ta ka ɲɛsin buguni pɔsu ma sɛgɛsɛgɛlu kɔni kɔfɛ a yirɛla ka fɔ ko ni maa saba ninnu kɔni sen bɛ ni bingalikɛ wale na o kɔni kɛlen kɛnɛya tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wele bila gendarmerie mɔgɔw ma ni olu kɔni nana ni bingalikɛla maa fila ninnu kɔni minɛ ka taga ni u ye an bɛ wagati min na ko sisan ni maa fila ninnu kɔni bɛ gendarmew bolo ni olu kɔni bɛna tila ka u ka ko tɔ kɔni di kiribulon tigilamɔgɔw ma u ni ɲangile min ka kan u ka da u kan kibara wɛrɛ man bolo ka da kulu kan o de ye kajolo yen kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ye furajeniba dɔ kɔni kɛ ni a yirɛla ka fɔ ko nin fura ninnu kɔni kun ma ɲi tuguni kibara minnu sera ma olu kɔni ne y'a yɛrɛ ka fɔ ko kajolo ale kɛnɛyasobaw sescomu ale ni CCRF ko olu kɔni kɔnɔna la fura caman kɔni kun bɛ yen nɔ ni a yirɛla ka fɔ ko nin fura ninnu kɔni dati tɛmɛlen kɔni kun don o kɔni kɛlen kajolo ale yɛrɛ kɔni médecin chef ni o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka ɲɛmaaba ye ale kɔni ye nin jateminɛ ninnu kɛ ni ka sɔrɔ ka maa wɛrɛw ɲini ka fara a yɛrɛ kan ni ka nin fura ninnu kɔni bɛɛ labɔ ni ka sɔrɔ ka u jeni tarata do juin kalo tile fɔlɔ kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye kunu alamisa do juin kalo tile 3 a yirɛla ka fɔ ko coronavirus kɔni ma ye mɔgɔ la mali jamana kɔnɔ kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra mɔgɔ 700 de la ni k'a lajɛ ni coronavirus kɔni b'u la a kɔni yirɛla ka fɔ ko coronavirus kun tɛ ni maa ninnu kɔni si la ko wa fɛnɛ maa minnu kɔni ni coronavirus bɛ olu la kɔrɔlen ko maa 17 olu kɛnɛyala olu la o sababuya la k'aw hakilila jigin k'a fɔ ko coronavirus bɛ mɔgɔ minnu kɔni na olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 14 ale ni mɔgɔ 281 na mɔgɔ minnu tanyana fɛnɛ ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 17 la mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jate bɛ mɔgɔ 90 ani ni mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 57 o sababuya la mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen kelenna fɛ hali bi an ka dɔ fara saniya walew kɔni kan walasa cogoya min na an bɛ se ka coronavirus kɛlɛ ka bɔ mali jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛ an ɲɔgɔnna wɛrɛ